12 mai an bɛ a daminɛ fɔlɔ k'a fɔ joyeux anniversaire an karamɔgɔ san caman caman bɛ ala bolo ala ka o fara n'a si kan san 71 an b'a fɔ ala ka halisa can caman fara si kan o de fana bɛ an ka bi jɛmukan dayɛlɛ ni o ye ça s'exprime o y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ gɛlɛya min aw kan n'an bɛ dakun ta ka nɛgɛjuru sira labila aw bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di o kan an ka bi jɛmukan da kun bɛ tali kɛ min kan o de ye an b'a wagati la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o ye funteni ye funteni mana bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sisan kuranko a ma nɔgɔ o hukumu kɔnɔna na maa caman bɛ i ɲɛsin pano ma pano électrique pano solaire o n'a ɲɔgɔnna caman gɛlɛya ko min bɛ pano ko la a installation ko ani mɔgɔw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na parce que an b'a ye k'a fɔ maa caman bɛ yen nɔ u b'u plaigner an bɛ funteni wagati de la funteni bɛ ka bɔ ni y'a ye a ma bɔ kosɛbɛ yɛrɛ fɔlɔ maa caman bɛ k'i plaigner u ka batterie ko la batteriw tɛ sɔn ni a donna batterie bɛ 100% na sɔɔni dɔrɔn batterie bɛ kɛ 90% ye wa a tɛ sɔn bilen o n'a ɲɔgɔnna caman mun de bɛ ka na n'a ye fɛɛrɛ jumɛnw de bɛ se ka sɔrɔ walasa i ka batterie bɛ mɛn i ka installation bɛ ɲa ka sɔrɔ i ma gɛlɛya sɔrɔ an ka kuma bɛ o de kan bi ni maa kɛrɛnkɛrɛnnen b'an bolo an bɛna jɛ ka ɲagami masala ɲɔgɔn fɛ jɛmukan da kun na ni ale de ye Bina Jabate ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a fɔ Baniko Solar électronique ale ye maa ɲɛma don i ni ɲantuma Bina. Ba ani ɲantuma Abi. An b'i fo. Aw ni sɔgɔma. Nse. An bɛ lamɛnbaga bɛɛ fo. Bɛɛ ye foli minɛ. K'an lajɛbaga bɛɛ fo f'u sigiyɔrɔ la. Bɛɛ lajɛlen foli minɛ. I n'a fɔ y'a fɔ cogo min na. Ne tɔgɔ Bina Jabate. Je suis le PDG de Baniko Solar Service. Donc an ka baara bɛnnen don kuranko ma. Panneau solaire ta nasira kan. Énergie renouvelable. Ka tile bayɛlɛma ka kɛ courant ye. O de y'an ka baara ye. Mali kɔnɔ ni Ala ka jɛ. An b'i fo. Merci. Kɛrɛnkɛrɛnnenya i bɛna welewalali min kɛ kanubagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min sɔɔni aw fana bɛ weleli kɛ ka hakilinataw di ni ɲininkali bɛ minnu fana bolo k'a kɛ an ka jɛmukan da kun kan n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la o hukumu kɔnɔna na an bɛna don ɲininkali jaabiw o la ni i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna installation solaire yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a nafa jumɛn de b'a la i bɛ se ka jumɛn fɔ an ye o la. Alhamdulillah balimamuso i ka o ɲininkali in diyara n ye kosɛbɛ. Installation solaire ko ko nafa jumɛn b'a la k'a nafa ye jumɛn ye a nafa ka bon kojugu a nafa tɛ se ka fɔ ka se a dan na parce que n'i ko installation solaire qui parle d'installation solaire toujours tile tɔgɔ bɛ o yɔrɔ la donc tile ye fɛn ye Ala ka nɛɛma de don Ala y'a d'an ma an tɛ wari don a la c'est naturel an k'an mago ɲɛ ni a ye. Donc o tile in an b'o de bayɛlɛma k'o kɛ courant ye k'a di mɔgɔw ma a nafa ka ca a nafa fɔlɔ yɛrɛ jumɛn ye tile bɛ bɔ e tɛ wari don tile la e bɛ fɛn dɔ de da dɔrɔn min bɛ se k'a profiter tile la ka courant bayɛlɛma k'a d'i ma k'i mago ɲɛ n'a ye sufɛ ani tile fɛ donc a nafa ka bon kojugu a nafa ka ca bi mɔgɔ bɛ baara kɛ n'a ye a bɛ a to i bɛ se ka sunɔgɔ courant b'i bolo en permanence. Donc n'i ko k'a nafa an bɛ se ka fitinin de fɔ sinon a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na. Kosɛbɛ. Ala caman. A faamuna i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna an bɛ wagati min ko bi i bɛ du ta du 5 du 6 i b'a sɔrɔ du 3 bɛɛ kɔnɔna na pano de bɛ yen nɔ an bɛ don min ko bi ka sabu kɛ jamana n'a taabolo ye gɛlɛya min bɛ yen nɔ ani funteni min bɛ an bɛ wagati min ko sisan tɔ an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen u b'u plaigner k'a jira k'a fɔ n ye pano san a installation a ma ɲa e yɛrɛ bolo mun de bɛ na n'o ye installation bɛ se ka kɛ cogo di walasa client bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ. Ala ka jɛ i ka ɲininkali in fana diyara n ye kosɛbɛ. Installation solaire kuma ka ca kosɛbɛ parce que baara ko a kɛbaga ɲuman baara ko baara minɛn ɲuman donc a tɛ taa o fɛn ninnu kɔ n'i y'a jateminɛ a bɛ wagati jan bɔ an ka jamana lajarabila ni kuranko gɛlɛya ye donc a ko ka ca bon jamana kɔnɔ bɛɛ bɛ seko kɛ donc jamana ɲɛmɔgɔw seko fɛnɛ min ye u b'o kɛ jamanadenw ye pour que jamana ka se ka lafiya minnu y'an ka kɛlɛcɛw fɛnɛ alhamdulillah o fɛnɛ bɛ terrain kan ils sont en train de se battre pour que ka sécurité nati ka di jamanaden bɛɛ lajɛlen ma donc chacun a sa pierre à l'édifice national bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don donc anw fɛnɛ ye an ka baara bila kuranko de kama jusqu'à ce que ka kuran bayɛlɛma k'a di jamanadenw ma bɛɛ ka se k'a sɔrɔ sɔngɔ tɛmɛdɛmɛja la mɔgɔw ka degun ka se ka wuli bɛɛ ni jɔyɔrɔ don jamanako la donc n'i ye solaire ta sisan a kuma bɛ caya ni yɔrɔ min o tɛ dɔwɛrɛ ye parce que ni
installation bi kɛ client fɛ sisan normalement client mɔgɔ man ka na fɔ e dɔrɔn k'a fɔ n bɛ fɛ ka taa nin batterie sigi bon ni angara ni ye feerelikɛla ni mɔgɔ ɲɛna mɔgɔ bɛ nin batterie na i b'o de feere a ma n'a nana ko mɔgɔ bɛ nin panneau na i b'o de feere a ma n'a ko mɔgɔ bɛ nin condensateur na i b'o de feere a ma a bɛ to k'o installer mais ni client nana e ma sisan bon vraiment ne ka so bɛ nin yɔrɔ in na ne b'a fɛ aw ka taa n ka yɔrɔ lajɛ ka dimensionnement kɛ k'a dɔn mun ni mun de bɛ fonctionner fɛ tile fɛ mun ni mun de bɛ fonctionner ne ka baara la ou bien ne ka so kɔnɔ su fɛ fɛnɛ tile fɛ ani su fɛ bon n'a y'o puissance fara ɲɔgɔn kan sisan o de bɛ calculer k'a lajɛ converteur sugu jumɛn bɛ se k'o ta il nous faut combien nombre de panneaux pour que ka se ka o production kɛ ka ni charge ninnu supporter batterie mago batterie jumɛn na comme stockage batterie jumɛn bɛ se k'o ta panneau ka production kɔfɛ tile fɛ injection min kɛ sur le bâtiment an kan ka joli de stock courant hakɛya joli de stocker pour que an bɛ minnu kɛ su fɛ a ka se k'olu ta yanni dugu ka jɛ nin paramètre nin bɛɛ de kan ka labato donc ninnu labatobaliya o de bɛ na ni ko caman caman ye. I bɛ se ka ɲɛfɔli k'an ɲɛna mun de la o tɛ labato a kɛcogo ɲuman yɛrɛ bɛ se ka kɛ jumɛn ye. bon a kɛcogo ɲuman ye bɛ se ka kɛ a bɛ dépend client ani installateur la parce que baara kɔnɔnajɛlenya de don tiɲɛ don bamananw ka kuma la ko dɔ bɛ ɲɛ a la dɔ fana bɛ ɲɛ cɛlakaw la donc client dɔ bɛ na i b'a sɔrɔ ale mago bɛ portefeuille min b'a bolo wari min b'a bolo k'a ka installation kɛ bon charge min b'ale bolo o tɛ se k'o couvert cogo si la. Donc n'o tɛ se k'o couvrir donc on prend juste le minimum donc montant min bɛ e bolo ne b'a fɛ ka installation solaire k'i fɛ yen e mago bɛ climatiseur ni fɛn caman caman na k'aw bila en marche mais budget min b'e bolo o t'o bɔ donc qu'est-ce qu'on va dire au client donc puisque e ka portefeuille tɛ se ka nin bɔ mais on va juste assurer le minimum ni siyɔrɔ don sisan ampoule ni ventilateur ni lumière ani télé olu ka se ka taa en même temps ni congélateur b'i bolo i ka se k'o lamarcher sur le système pendant la journée o bɛ f'i ye donc o charge min bɛ se k'o ta o de calcul bɛ kɛ k'o di e ma o batterie bɛ taa sigi e fɛ yen o panneau bɛ bila e fɛ yen o condensateur bɛ sigi e fɛ yen donc ni client y'o labato sisan n'ale danna olu ma mais ni client fana y'a dɛn tuguni kɔfɛ ka to ka climatiseur k'a la k'a sɔrɔ o t'e ka dimensionnement kɔnɔ donc finalement mun de bɛ na technicien min taara installation kɛ o tɔgɔ bɛ tiɲɛ maintenant sanna mɔgɔ min bolo o tɔgɔ bɛ tiɲɛ a ma ɲɛ n ma lafiya n ye wari bɔ ma satisfait bon alors que e bɛ ka k'i yɛrɛ suɲɛ sisan o yɔrɔ nin e ka kuma latigɛ tɛ mais sisan i n'a fɔ e ko ko ventilo télé an ko o ni ampoule an k'o ta sisan tɔ mais i mago bɛ clim na su fɛ mais n'i y'olu bɛɛ débrancher sisan ka clim kelen dɔrɔn de to a la o fana bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ou bien parce que a dabɔra ni saba in de kama fɛn wɛrɛ tɛ se ka brancher a la hali ni olu débrancher la. o bɛɛ bɛ dépend dimensionnement kɛcogo de la parce que solaire installation a kunfɛ ko tɛ quoi parce que an bɔra o kɔnɔ a mɛnna an bɛ yɔrɔ min na bi Mali la alhamdulillah technicien jolen caman bɛ Mali la bi minnu formelen don ka ɲɛ kosɛbɛ u bɛ baara in ɲɛdɔn a faamuyali b'u la a dɔnniya b'u la donc n bɛ se ka o tare quoi donc a ka ca la dɔw kunfɛtɔ baara tɛ bilen toujours calcul de bɛ kɛ mais système de bɛ n fɛ yen n'i ye climatiseur kelen ta sisan ni climatiseur kelen puissance ye 1 cheval et demi 1 cheval et demi techniquement a dɔnnen don k'a fɔ a bɛ se ka courant joli de consommer a ka puissance ye jumɛn ye a ka courant de démarrage courant de fonctionnement normal ye ni climatiseur puissance dɔnna sisan donc directement an kan k'a dɔn batterie jumɛn bɛ se ka o ta fo ka dugu jɛ o batterie m'o ta fo ka taa sɔrɔ fana i b'a kala wagati min o k'a sɔrɔ batterie in falen don donc n'o dɔnna a bɛ dɔn sisan ani climatiseur n'i y'a ta parce que fɛn dɔ o de mɔgɔ tromper kosɛbɛ dɔ bɛ n'i ma sisan ko bon ne b'a fɛ ka batterie dɔ san misaliyala ne bɛ fɛ ka batterie 5 kWh de san mais climatiseur kelen de bɛ n bolo ou bien climatiseur 2 bɛ n bolo dɔw yɛrɛ ko climatiseur 3 de bɛ n bolo ko n b'a fɛ ka batterie 5 kWh san ka taa o bila o kan dɔrɔn ne bɛ k'a faamu bon e bɛna mɔgɔ min ma o de kan k'e conseiller a bɛ se k'a ta yen o tɛ problème ye mais a b'a ta ka wagati joli kɛ c'est ça le plus important le temps de fonctionnement o de bɛ mɔgɔw tromper ni e nana ne ma k'e bɛ fɛ ka 5 kWh san ko climatiseur 3 bɛ e bolo ou bien climatiseur 2 bɛ e bolo ne ne ko e ma sisan k'a bɛ se k'a ta a sanni o nata ye i ma wari caman bɔ i nisɔndiyalen don e ka installation bɛ taa kɛ e bɛ climatiseur 2 bila a kan au bout de 2 heures 1h30 minutes batterie taara plat la a y'a ta a ma ta de a y'a ta mais e mago tɛ heure 1 dɔrɔn heure 2 la su ka jan ni o ye o
ne ko ah ne malimuso ne dun e man ka b'a ta dɛ a b'a ta et pourtant a dun y'a ta dɛ mais piège bɛ kuma kɔnɔ a y'a ta mais a b'a ta ka wagati joli kɛ fo accent ka kɛ nin yɔrɔ in de kan c'est ça le plus important donc mɔgɔ caman b'a fɔ non nin bɛ nin ta nin bɛ nin ta nin bɛ nin ta nin bɛ nin ta feerekɛkan dɔw bɛ yen ani fɛn dɔw bɛ yen olu tiɲɛ yɛrɛ tɛ kelen ye bonda n kunna dɔrɔn ne tɛ a ɲɛ walawala a tigi voilà donc kina caman bɛ na a yɛrɛ ma an ne b'u lasigi k'a f'u ye bon i mago bɛ climatiseur den 2 min na centralisateur n'o fɔra k'o bɛ se k'a ta o tɛ se k'a ta hali n'a y'a ta a da ye nin heure hakɛya ye ne bɛ calcul kɛ k'a jira la a tɛ se k'a ta hali n'a y'a ta e mago bɛ temps hakɛ min na pour que a ka se k'o k'i bolo ni climatiseur ye a tɛna se k'o kɛ bon n'a ma se k'o kɛ mun de bɛ na sisan janfa de nana i b'a fɔ n ye nkalon tigɛ i ye a bɛ se ka ta a tɛ se ka ta mais ne b'a fɔ non a tɛ se ka clim ta clim bɔ a la pewu centralisateur min b'i bolo nin a bɛ se ka courant hakɛ min stocké o dɔnnen don climatiseur kelen bɛ se ka courant hakɛ min consommer comment dirais-je heure kelen kɔnɔ o dɔnnen don donc ne b'a fɔ i ye ventilateur o puissance ka dɔgɔ dɔɔni ampoule puissance ka dɔgɔ dɔɔni donc pour que e ka se ka minimum assurer i bɛ jɛ climatiseur kɔ sufɛ parce que sufɛ panneau tɛ baara kɛ o quand on parle de panneau c'est la journée. Sisan n'i y'a faamu panneau ale ka baara ye tileganfɛla dɔrɔn de parce que o wagati batterie tɛ utiliser mais sufɛ de batterie bɛ kɛ ka dafa. Tout à fait. Panneau dabɔra tile de kama. Panneau voilà. A bɛ fɔ panneau solaire panneau électrique a différence ye jumɛn ye sisan. Voilà. Bon, panneau, il y a plusieurs sortes de panneaux. Il y a les panneaux de signalisation, il y a les panneaux publicitaires. Mais quand on parle des panneaux dans le domaine du solaire, toujours solaire de Faraka. Est-ce qu'on peut parler des solaires tant qu'il n'y a pas chauffeur, mais ça clé coupement pour chauffeur. Donc, d'homme n'a fait que pendant le câble, ça batterie chargée chauffeur. Donc, on va y aller pour nous. Mais panneau de chauffeur. Clé de chauffeur. Clé de clé ferrée. Panneau bouché. Panneau courant dimanche. Parce qu'avec le système hybride intelligent, la technologie va la développer. Pour le chaman d'où me fait, on va se dire d'amener dans Mali qu'on a mis 5 ans. Qu'est-ce que donc me doit maintenant qualité nous on est baraka ba nous ko de kuma ko je ina fa na fi kuma d'amener na chogo ngo barin a cherna sisan kosube ko chama ya formula la mo ba nyedon akeba nous chama chama malla ka d'amener installation domestique la kata industriel nous na abekeba nous ma sur malla bi wa matel qualité mon chama fa na bi mais il y a pas notre assistant pour le courant menti avec le système hybride, on a des clans fly. Mais avec le système hybride, quand c'est hybride, a priorité de batterie. Puis, avec la priorité du journée, ça c'est chargé, vous ne pouvez pas consommer clairement fait. Vous avez terminé. Pendant le courant menti, allez vous l'état au transformer, à convertir. Comme c'est hybride, c'est multifonctionnel. Allez à barakachan. Donc, on a les tendrons. Barafuti Sakake. Pendant le courant on appelle ça le courant continu ou DC. Donc, comme ça, les brûlures ne vont pas transformer comme bas élément, comme courant continu, car on a un courant alternatif là. Parce que charger une mission, on le bête l'année non est courant alternatif. Il faut un assez. Matériel assez au dos, le ça barque un courant assez. Donc, comme ça, ne veut pas notre élément, car continue car alternative. De tel point que l'Afrique chargé nous supporter. Donc, quand tout le monde fait utiliser clé, pas nous le taf avec l'hybride. Donc, courant pour la production tombe vite aussi. On est venu à batterie chargée câble chauffe l'année. Maintenant, et quand tout le monde a marché, on a fonctionné, nous avons bien pour la production. Clé fait qu'on est Ibidja. Mais clé est bien à la batterie m'a fouillé sur. Donc, à ce moment, on va dire que d'étendre les champs solaires. La production solaire doit être frappée au niveau grand. Jusqu'à ce que pendant que la charge ta clé fait avec hybride, courant tombe métaux, on a batterie fa câble chauffer parce que les clés bien qu'à bandera pendant qu'à barabane. Donc toutes les charges vont se reposer sur la batterie. Batterie tenant une baraka ou là. Donc batterie est mise stockée. Non bana, on a bané. Et 5 kWh de stocké ou et 30 kWh de stocké. Ou de la batterie comment. Maintenant, il est chargé d'accord. Chargé au baissement avec la batterie pendant 2 heures de temps. Pour air flying, quand la batterie bana,
ne fana nɛgɛn k'a fɔ ka charge da kan min a bɛ se ka min supporter pendant 9 heures de temps 10 heures de temps a b'o heure temps de k'i bolo. fitini an bɛ wagati min na i ko sisan fitini yɛrɛ barika ka bon an b'a ye k'a fɔ dɔw yɛrɛ ka pano bɛ yen nɔ mɔgɔ caman b'i plaigner an b'a ye bɔlɔlɔsiraw sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko pano ye tiɲɛni dɔ kun ni o dɔw sababu bɛ kɛ k'a jeli o n'a ɲɔgɔnna caman mun de b'o kɛ chaleur bonya kojugu de b'o kɛ parce que an b'a mɛn ko pano solaire tile de kan ka a labaara mais n'a fɔra tile bɛna juguya ma ko a bɛ se ka na ni so jeli ni mɛnɛniw ye o bɛ se ka lakana cogo di. Bon, o bɛ se ka fɛn cogo min na yɔrɔ diɲɛlatigɛ fɛn fɛn k'a bɛ maa mago ɲɛ a kɛcogo juguya a kɛcogo sugu dɔ bɛ yen o bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ fɛnɛ n t'a dɔn ne bɛ k'a faamu fɛn fɛn bɛ yen ko nafa b'a la avantage b'a la diyagoya conséquence fɛnɛ b'a la inconvénient fɛnɛ b'a la donc inconvénient bɛ sɔrɔ jumɛn fɛ o de ye a kan ka dilan min y'a dilan k'a kan ka a kan ka baara cogo condition minnu kɔnɔ olu condition labatobaliya o de bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ ninnu caman ye. Misala ne bɛ batterie sigi batterie ni commencer kan ka sigi yɔrɔ la yɔrɔ min ni fiɲɛ b'a sɔrɔ yɔrɔ min na température a bɛ o température dɔ la n'a tɛmɛn'o kan dɔrɔn ça pose problème. San pano kan ka sigi yɔrɔ la ayi san pano kan ka sigi yɔrɔ la tile bɛ mun b'a sɔrɔ yɔrɔ min na batterie kan ka yɔrɔ la fiɲɛ b'a sɔrɔ yɔrɔ min batterie ni commencer hali n'a kɛra kɔnɔna ye fiɲɛ k'a sɔrɔ yɔrɔ min n'a température hakɛ dɔnnen don n'i ye commencer plaque signalétique lajɛ a bɛ se ka baara kɛ température min kɔnɔ condition min kɔnɔ o dɔnnen o sɛbɛnnen b'a kan batterie fɛnɛ o ta sɛbɛnnen b'a kan bon kɔrɔmafɛn ale bɛ ka courant de produit donc ale yɛrɛ fɛnɛ chaleur dɔ dégager kosɛbɛ a bɛ chaleur dɔ dégager donc fo o condition ninnu olu ka bato bon ni installation fɛnɛ bɛ kɛ tasuma wuli ni kɔlɔlɔ ni caman a bɛ se ka kɛ tuma dɔ la fil dɔ ye masi kɛ o bɛ se ka kɛ charge caya kojugu de o bɛ se ka charge fil dɔ bɛ se ka masi kɛ hali bâtiment kɔnɔna na parce que solaire ye fɛn dɔ ye so si a ka dɔgɔ Mali Bamakɔ yan bi so min jɔra yanni an ka se nin wagati laban ninnu ma k'a jɔtɔ la k'a ye panneau installation ni fɛnw prévoir a kɔnɔna na an hakili fɛnɛ kun t'o ye voilà donc fɛn dɔ de don ça a été improvisé a cunna an kan mais avec le temps alhamdulillah an sera ka an jilaja ka faamuyali sɔrɔ a la ka problème résoudre panneau bɛ sigi de o b'a sɔrɔ installation dɔ bɛ e fɛ e ka bâtiment installation bɛɛ kɛlen don ka ban mais juste panneau in de bɛ na batterie ni panneau in de bɛna ta ka n'a sigi ka fili bɔ ka n'i ka compteur la ka n'i ka bâtiment coffre la a ka se k'i ka bâtiment alimenter i ka se ka courant sɔrɔ i ka bâtiment na en permanence donc ni degun dɔ b'o yɔrɔ dɔ la a bɛ se ka na répercuter équipement solaire ninnu kan bon n'a bɛ répercuter équipement solaire ninnu kan il faut que a ka kɛ mɔgɔ ye fɛnɛ mɔgɔ min ye i ka installation kɛ i ka baara confier mɔgɔ min na qui est disponible à chaque fois que n'i y'a wele k'a fɔ j'ai tel problème que la personne ait vraiment le courage ou la disponibilité a dɔw bɛ se ka dɔw tɛ déplacement yɛrɛ kun bɔ ne ye min bɛ ka kuma ne client caman ne wele téléphone na appel vidéo la nin fɛn in bɛ yen nin fɛn in bɛ yen nin fɛn in bɛ yen parce que commissaire de brigade filɛ c'est très intelligent a ka sensibilité ka bon kojugu a tɛ jɔn foyi la ko ni fitinin dɔrɔn a b'a signaler donc ne y'a signaler code dɔ de bɛ code min bɛ kuma code min bɛ ka bɔ soit charge bonyana ou bien masse bɛ yɔrɔ dɔ la court-circuit bâtiment na fɛn dɔ kɔni bɛ a bɛ fɛn dɔ kɔni fɔ. Donc n'a y'o fɔ sisan normalement a kan k'a lajɛ cogo ni disjoncteur b'a la o de la équipement kan ka protéger a kan ka protéger de pour que ka kɔlɔlɔ ninnu fɛnɛ kunbɛn donc la protection c'est très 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 important nafa ka bon bon i b'a ye mɔgɔ dɔ fɛnɛ bɛ yen o bɛna batterie san batterie wari b'a bolo a bɛ kara ka batterie san a bɛ panneau san a bɛ kara k'o fɛnɛ san a bɛ commensaire fɛnɛ san a bɛ kara k'o san o wari b'a bolo mais fɛn min kan ka kɛ pour que a se ka nin bɛɛ lajɛlen protéger en cas hali ni problème wulila protection ka se ka don équipement ni o problème cɛ hali sɔgɔnɔ yɛrɛ kɔlɔlɔ wɛrɛw ni o cɛ o tigi b'a fɔ ko non ko wari ka ca ale ma ou bien k'a ma se o bɛɛ la mais e min kan ka baara kɛ e de kan ka yɛrɛ la assuré ne de ka baara don n'o t'a la ne tɛ baara kɛ voilà o bɛɛ de b'a kɔnɔ fo mɔgɔ ka kariya tuma dɔw la ka jɛ wari dɔw kɔ parce que wari fɛn fɛn bɛ yen ou bien marché fɛn fɛn kɔ ye kɔlɔlɔ i ma n'i donna la ten e bɛ ka baara kɛ mɔgɔ min fɛ n'o ye client ye client tɛ a dɔn kosɛbɛ o a bɛ e de dɔn a dara e de la e de kan k'i kɔnɔ jɛya ye k'a ɲɛfɔ a ye a client bɛ wari min bɔ ale ɲɛ b'a ka wari bɔta de la wari bɔta ka se ka dɔgɔya ale ka se k'a mago ɲɛ donc l'être humain est comme ça a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na bɛɛ b'o sira de ɲini mais nɔgɔya kojugu min dɔw fana bɛ yen a bɛ taa wolo ko wɛrɛw la an ma sigi ni minnu fana donc e min ka baara de kan ka yɛlɛ assuré bɛ yen bon baara tɛ se ka kɛ nin a bɛ se ka kɛ nin tɛnɛ mais n'a kɛra nin tɛ kɔlɔlɔ b'a la kɔlɔlɔ min mana bɔ a la qui va répondre donc o de kama e kan ka yɛlɛ assuré bɛ yen
protection ni de bɛ k'a la pour que ka bâtiment protéger ka équipement protéger pour que a kɔlɔlɔ ninnu kan ka bɔ a kɔfɛ k'olu kunbɛn o y'o yɔrɔ ye. N faamuyara an kumana funteni ko kan an bɛna sɔɔni sisan kalo kelen kalo fila an bɛna don fɛn samiya fana la samiya ko hukumu kɔnɔna fana na an b'a ye k'a fɔ ni sanfiɲɛ wulila mɔgɔ dɔw ka pano sanfiɲɛ bɛ a ta ka a bɔ fo a bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔ dɔ jogin hali salon an y'a ye k'a fɔ den fitinin dɔ nin tora a la ka sababu kɛ panoko hukumu kɔnɔna ye o installation ninnu o fana kan ka kɛ cogo di yalima an bɛ dɔw ta ye u kɛlen don ka nɛgɛ de kɛ ka a fɛn fo ka siman k'a la k'a betoni dɔw fana bɛ yen nɔ olu t'u kɛ yalima o fana installation modèle ninnu o kan ka kɛ cogo di walasa a kana kɛ kɔlɔlɔ ye. Bon o yɔrɔ i ka o yɔrɔ fana effectivement samiya mana don o problème caman de bɛ poser i b'a ye mɔgɔ dɔw ka sanfɛla yɛrɛ falen panneau la fiɲɛ bɛna bɛɛ lajɛlen cɛ ka jigin n'a ye bon fiɲɛ b'a bɛɛ cɛlen bɛ ka jigin o t'a kɔlɔlɔ yɛrɛ dan ye fɛnɛ i y'a fɔ cogo min na n'a kɔni bɔra sanfɛ ka ban dɔrɔn a bɛ jigin duguma de a bɛ jigin yɔrɔ jumɛn na mɔgɔ si t'o dɔn a bɛ se ka bin adamaden dɔ ye donc o bɛɛ ye kɔlɔlɔw ye a bɛ kɛ san caman mais o bɛ dépend baara n'a kɛcogo fɛnɛ la parce que n'i ye panneau bila sanfɛ panneau ye fɛn min na vitre ma fɛn don a ka girin fɛnɛ donc support min bɛ kɛ panneau la il faut que nɛgɛ in ka kɛ nɛgɛ ye n'a kolo ka gɛlɛn panneau bɛna sigi environnement min fɛnɛ na i b'o de fɛnɛ lajɛ yɔrɔw fiɲɛ tɛ kelen zone dɔ bɛ yen o fiɲɛ ka bon ka tɛmɛ zone dɔ kan donc i bɛ étude bɛɛ de kɛ donc i bɛna nɛgɛ qualité min don i ka support la fɛnɛ i b'o de fɛnɛ jateminɛ il faut ka kɛ nɛgɛ min n'a kolo ka gɛlɛn ni panneau dala kan a tɛ lamaga fiɲɛ tɛna se k'a wuli ka tila k'a fixer ni cheville ye béton na tuguni toile la donc ni béton n'a ka di a bɛ se ka béton de forme fɛnɛ kɛ panneau pied ninnu na donc fiɲɛ mana na fiɲɛ bɛ don fiɲɛ bɛ bɔ a tɛ se ka foyi kɛ panneau la o y'o yɔrɔ mais n'e ma support ɲɛnama k'i ka panneau la donc ni fiɲɛ nana a bɛ taa n'a ye dɛ kosɛbɛ o yɔrɔ kan hali n'i ye guwa jɔ sirada la ni ma guwa jɔ ni sirako ye ka tɔliw fɛ n'a ma gini ka ɲɛ ni fiɲɛ nana a bɛ taa n'a ye dɛ a bɛ taa n'a ye fo ka ɲɛ an b'o o yɔrɔ fɔ kosɛbɛ parce que i yɛrɛ ka kuma la i y'a yira k'a fɔ dɔw bɛ wariba don panneau la k'a don batterie la mais n'a fɔra fɛn dɔ ko san pour que k'a protéger u b'a fɔ ko o wari ka ca ma n'i ma ɲɛ i bɛ fɛn kɛ i k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ siɲɛ kelen o de ka fisa samiya ko fana hukumu kɔnɔ tuguni an bɛ i ko ko tile de bɛ panneau labaara bon ni samiya dun sera tuma dɔw san yɛrɛ bɛ tilen ka na ni o sugu ninnu kɛra sisan o bɛ se ka labaara cogo di ou bien o don i bɛ jɛ o don journée panneau ko ninnu kɔ. bon o ka o ɲininkali fɛnɛ ça c'est très pertinent parce que samiya fɛ sisan yɔrɔ do tile tɛ bɔ don bɛɛ don dɔ i b'a sɔrɔ tile bɛ bɔ sɔgɔma ka na bila heure dɔ la san bɛ na n'a bɛ tile tɔ bɛ ka tigɛ san foyi tile tɛ bɔ ou a bɛ se ka tu veux passer toute une journée entière k'a sɔrɔ tile yɛrɛ ma bɔ surtout ni cɔcɔ voilà bon n'i ko dimensionnement yɛrɛ kan ka kɛ cogo min na an bɛ jamana min kɔnɔ alhamdulilah an bɛ ka fɛn majɛ caman b'an ka ko dɔw la ka da an ka société yɛrɛ n'a cogoya kan n'an b'a essayer ka ko dɔw négocier a ka se ka bɛn a ma parce que n'i ko dimensionnement normal yɛrɛ kan normalement 2 jours de stockage et réserve la i bɛ se ka ou bien 3 jours i bɛ se k'o ta donc hali ni tile ma bɔ tile 2 ou bien tile 3 client ka foyi tɛ jɔ mais n'i ko k'i b'o fɛn kɛ tuma dɔw la i b'a sɔrɔ hali o panneau yɛrɛ o sigi o fana panneau b'a dama de wa ayi o panneau nombre min kan ka sigi o toit sanfɛ o place tɛ yen i n'a fɔ sisan fɛn min b'i ka fɛnw bɔ voilà n'i ye calcul kɛ mun b'a bɔ ka tila ka réserve fara kan k'i bolo sari ka minɛn fa pani falen don ka tila ka sari k'i bolo fa tuguni k'o fara a kan tuguni donc ka hali ni tile ma bɔ sini kɛnɛ baara kana jɔ bon n'i y'o lajɛ bon ni yɔrɔ ni ko b'o kɛ sisan jagoya dɔ bɛ fara wari bɔta kan wari bɔta bɛ caya donc par exemple juste an b'a lajɛ a tile kelen kɔni kɔnɔ min bɛ se k'i ka baara kɛ 24 heures kɔnɔna na o de fɛn bɛ kɛ ka d'i ma bon e y'a ye fɛn dɔ de installation ye fɛn dɔ ye mɔgɔ min kan ka baara kɛ e kan k'i ka minɛn san mɔgɔ min bolo il faut k'a kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min n'a bɛ baara ɲɛdɔn kosɛbɛ formation b'a la a kalan b'a la a kodɔn b'a la a b'a ɲɛdɔn o de kan ka e fɛnɛ former a la parce que e ye mɔgɔ kura de y'a la e nana installer fɛ e ye consommateur de c'est pas ton domaine i t'a ɲɛdɔn donc min ka domaine ye o de kan ka ɲɛfɔ e ye bon n'i y'a ye nin kɛra tan i bɛ nin journée nin kɛ tan ou bien n'i y'a ye nin kɛra tan i bɛ nin kɛ tan i bɛ former o la
k'a ɲɛf'i ye bon sɔgɔma tile ma bɔ sɔgɔma ou bien tile bɔra sɔgɔma dɔrɔn tilegan fɛ dɔrɔn san nana donc e ka batterie kan ka temps min kɛ pour que a ka se ka charger batterie panneau ma se tile ma bɔ panneau ma se k'o charger di ka batterie ma donc suppose e ka batterie ma fa donc e ka batterie ma fa sisan fɛn dɔ ça se gère e de kan ka client de kan ka jateminɛ sisan bon tiɲɛ na client bɔ bi batterie ma fa donc ni batterie ma bɔ charge bilan minnu bɛ yen n'olu bɛ se ka batterie ban joona ne y'a sɔrɔ e bɛ client zɛrɛ fila de utiliser su fɛ k'a sɔrɔ i ka batterie bɛ 100% na bi su kora k'a sɔrɔ i ka batterie bɛ 50% parce que batterie ma fa ne ko k'e b'o client zɛrɛ fila fana utiliser batterie 50% in kan est ce que o bɛna se ka mɛn i b'a fɔ dɔ in bɛ cogo min na donc à ce moment a bɛ f'i ka clim to yen i ka ventilo k'a la ka si i bɛ ka clim kelen k'a la ka clim kelen to yen pour que yanni dugu ka jɛ jɔn ta bɛ k'a la jɔn ta to yen jɔn ta bɛ k'a la jɔn ta bon o de ye jateminɛ sa kɛ kuma ka ca dɛ voilà o yɔrɔ dɔrɔn a bɛ gérer o cogo de la mais ne ko ko a tile tɛ yen tile ma bɔ yɔrɔ tile kɔni ala ka fɛn de don c'est naturel o tɛ mɔgɔ si kɔni bolo donc ni tile ma bɔ i kan ka jateminɛ i kan ka jɛ fɛn dɔw kɔ pour que i ka se ka wagati la tɛmɛ parce que an fɛ Mali a ka gɛlɛn k'an ka tile fila dafalen kɛ ou bien tile saba dafalen kɛ ko tile ma bɔ Mali la yan o ka gɛlɛn dɛ a ma nɔgɔn nka wagatinin dɔw fana bɛ yen nɔ a bɛ kɛ voilà tile bɔ a tɛ an bɛ se ka tile kelen kɛ tile ma bɔ tile a ka gɛlɛn mais tile filanan kɔni a mana kɛ cogo o cogo tile dɔɔni bɛ bɔ o tile dɔɔni min bɛ bɔ n'o ye min di i ka batterie ma i bɛ dɔ b'i ka consommation na dɔrɔn ka charge bɛn n'o ye mais o bɛɛ la dɔw t'a faamu parce que mɔgɔw ka faamuyali tɛ kelen o bɛɛ la dɔw bɛ tile k'i wele an yɛrɛ min filɛ nin ye ni tile ma bɔ don min an yɛrɛ bɛ kamana gan appel la appel bɛ kɛ quoi o bɛ tile k'i wele sufɛ n ka batterie ma min sɔrɔ dɛ batterie banna n ka batterie ma fa a bɛ tan mais olu dɔw bɛ ɲinɛ k'a fɔ ko tile de tɛna ka batterie charger mais tile ma bɔ mais mɔgɔ ko mana kɛ cogo o cogo mɔgɔ dɔw ka faamuyali ka bon kosɛbɛ ils comprennent tile de bɛ batterie fana charger i b'a fɔ panneau wa tile tɛ panneau charger panneau bɛ courant sama tile de fɛ k'a don batterie la rayon solaire fɛn minnu bɛ panneau la ko yɛrɛ o de bɛ tile rayon solaire activer donc n'o activer sisan o bɛ courant de jigin courant produit panneau bɛ courant de produit ka jigin ka na convertisseur la convertisseur b'a ta sisan k'a sɛnsɛn batterie ni min ka kan a b'o di batterie ma bâtiment ni min ka kan o wagati la a b'o di bâtiment ma ainsi de suite installation solaire in dɔrɔn de faamuya yan'a bɛ nɛgɛjuru sira labila i bɛ se k'a fɔ an ɲɛna installation yɛrɛ a panneau a entretien bɛ kɛ cogo di de parce que an b'a ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u yɛrɛ de b'a fɔ k'u b'u ka entretien k'u yɛrɛ yalima n'i bɛ entretien ninnu kɛ a kan ka kɛ cogo di ou bien mɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenw de fana kan ka ta o la i n'a fɔ installation cogoya voilà donc panneau entretien c'est équipement solaire en un mot entretien c'est très très important a nafa ka bon fo ka s'a dan na parce que diɲɛnatigɛ fɛn fɛn ne bɛ k'i ma ko ɲɛna ye i kan ka suivi de kɛ mobili min b'an bolo n'an b'a bolo don o don an t'a tulu falen fo k'a ɲɛ n'a pièce min cɛnna an tɛ t'o pièce falen n'a pinɛ cɛnna an tɛ taa pinɛ falen i b'i janto a la mais mɔgɔ min jan b'a ka bolimafɛn na yɔrɔ o kɔni ka bolimafɛn kɔrɔcogo ani mɔgɔ mago foyi tɛ foyi la yɔrɔ olu kɔrɔcogo tɛ kelen donc entretien c'est très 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 important entretien bɛ kɛ cogo di e y'i ka installation confier mɔgɔ min société min na ou bien mɔgɔ min na k'a k'i ka installation kɛ donc devis kɛ yɔrɔ la a bɛ don a kɔnɔ bon an bɛ se ka installation kɛ chaque mois dɔw ta an b'a kɛ chaque 3 mois dɔw ta tous les 6 mois an bɛ ka équipement installation entretien kɛ o entretien ye jumɛn ye ka na panneau sanfɛla parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen zone tɛ kelen n y'a f'i ye cogo min na yɔrɔw tɛ kelen yɔrɔ dɔw bɛ yen olu poussière ka bon kojugu bon client dɔw yɛrɛ b'i wele kuma dɔw la k'a fɔ ne ka batterie tɛ ka fa mais i b'a sɔrɔ kuma dɔ la poussière dalen bɛ panneau sanfɛ dɔw yɛrɛ ta bɔgɔ yɛrɛ bɛ panneau yɛrɛ sanfɛ tellement que a mɛnna a ma ko donc il faut que o panneau in ka to ka ko ka nɔgɔ min bɔ a sanfɛ ni tile bɔra panneau ka se k'a ka production normale kɛ o ye panneau ta côté bon panneau fana bɛ sigi yɔrɔ la fana il faut que ombrage suma kana jigin panneau kan nin bɛɛ de b'a inclinaison panneau dacogo de bɛ panneau la sigiyɔrɔ de b'a la ka na panneau sigiyɔrɔ la yiri bolo b'a sanfɛ olu bɛ se ka kari ka bin a sanfɛ yiri fɛrɛw bɛ se ka bɔ a sanfɛ an yɛrɛ dɔw ye olu bɛ an installation kɛ client dɔw fɛ yen dugu jɛlen musow bɛ taa finiw ko ka taa fini fɛn panneau sanfɛ so sanfɛ bon ka sɔrɔ ka wele kɛ ko batterie tɛ ka fa an taara lajɛ an y'a sɔrɔ effectivement o kɛlen bɛ ka finiw fɛn fini ko dɔrɔn k'o fɛn panneau sanfɛ panneau bɛ courant di cogo di
C'est très important. Donc, au panneau à côté, au lieu ko. Maintenant, avec ko fenêtre, panneau quand on ko, me panneau ko nya donc au débat ko, ati ko nega ma fin. Bob chakako, mais ko tugo de bala, na nya fara e bi chakako, e be jibo aka. Oh mais ni quand on panneau ko c'est ça. Ni ka barate panneau, ma fait ki ga panneau ko choufe. Choufe va sur clété, corps de bolo. Ni ba ko choufe, wa sur panneau te impacté, panneau te faut que choufe, ate bar la choufe. Ate courant soro fo. Ate courant di choufe. Donc là, il be chaka jibo ka panneau sans faire. Ka ko choufe, ka je toi en tant que client, e se ko ke. C'est ça, il be jibo handro. Jibo aka, ado la ni panneau ko ka chaya, ama se ka trikere. Il be jibo aka pousser une be ko ka jigi. On a mena ka sora mako. Donc no sans faire. Donc la figa ça venait qu'à la pour la carte ni broché par le matériel aurait baissé ça. Mais il a confié mon là mon nous ka baradu. Au cas où entretien de temps en temps. Les panneaux courant dans notre avait fait le contrôler. Il a les fils de ma blessé. Ni fil de blessé d'inter ou le contrôler entretien beba kono ka fil be contrôler ka bo sans ka jigi fa duguma. En même temps quand la commissaire là ka commissaire bo ka souffler ni et soufflerie. Parce que on a jamana yoro poussière bien kujugu. Donc il va se commencer avec konna poussière be donga konna fa jusqu'à ce que aka abi na do rebe poussière fait. Donc il y a bossa ni yere souffler kala ka fi bi poussière botolari. Ko sebe. Absaka nyene ko la kanye. Donc entretien bi keti. Ka filu be contrôler. Ka disjoncteur no fen laje. Filu mo sere no yoro na ko lu fen laje ka be sere. Parce que les filu ni serage na kanye. Les filles de la mara kono obisa masi mo bemsa ni incendie provoqué donc pour nous entretien kan ga kerere mo manga salia au fait toshila hal no asoro mo nya installer fo no ko take de temps à autre il to awla ala nga kila chama be amu wuli so am programme do ke mam si do tadron kila mu no meilleur mu na mu wuli ko informer bo am ta ko entretien do am ta entretien do la am technicien placata bo tango suivi no mi ke akagele ala ta ko kasara bina sokona ou be fen équipement na ko sebe parce que nyedon et puis a suivi mais état l'installation ka don ki code don ka ta ka tu tatra do wara ko sere bi yorom na kono bina nyaga da sans fait kono bo ba sans fait o bina menon ko lon flifla sans fait parce que asigere faire rete a te respirer donc o be entretien kele na fabro ko sebe voilà ñingal chamambi mais ameni ngi sala la calme ko fene ku hakina tadi ka ñingal ke ko fe amete meni ñingal jabito ambi befu ka be wali ñimando ka foñana abe ka awajem ka sa s'exprime ni laje krengre ne langa dak me min kambi ambe awati la maliye belajeli imana so tabi so duru ibasoro sababe pano abe no e pano ko kololo munu ba la fere munu be se ka soro wala sa deku munu be kala olu be se ka centogo mi una nyogona chama ori anga jem kan da kunye bi ni ameni ga judu stra la bla be wule luke ni ga judu stra ba manakana bigono ton saba bigono ton kele bioron chiki bigono ton fla ambe haketo ni ko fe na wule liko ko mo telula wal ma ku fa wala sa se ko kuma ko me ga ni tugum ni fana be to ka wele ni tan soro akona décourager o timna ja wele la et ambo o de fognena minu be no ni panu fe no ni obu fe ka installation ke a nettoyage ne a entretien ke et akadi mo ma minu ba nyedo o de kausa o lu fana dagri mebe o de la o warni o te fenke amako bola ambe obe fo ko be wali mando et amawru fo akona décourager wililla o timina ja wililla na mansoro ka fo onyana nega judu sira pamanaka na bigono don saba bigono don kili bioron chegi bigono don fla yani kan bo gadu wililla am to ningal jabi hukum konnana allo am to ningal jabi hukum konnana ka fo ena sani mo mi ombulu ale di bina jabati ka nyefoli kanye panukuka ko duguli munu bala wala sa abise ko be famille to gumina e alsa amba ay ka fo mo munu fana be no ni sanfela tuga sola ni ube fera panu e baroke panu installé fe no o lu fena tabe ke saka ke to di obe dukene na yoro do ri kere parce que anga du chama be no ba mo biere dukene fana ti o saka ke to di abise ka yele so e tol na fo ni tol be na abise ka yele tol sans fait ou bien que tu vas avoir là. Allô? Allô, Ante. Alhamdulillah.
I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Bukar Jalse k'an wele ka bɔ Kita. An bɛ Kita n'a lamini bɛɛ fo i tɔgɔ la i jamu tɛ yen. I hakilina ye jumɛn ye jamukan da kun kan ne fa? An kɔni m'o ka émission lajɛ a ka d'an ye kojugu. O diyara an ye kosɛbɛ. An bɛ sirifukɛ fo. Allo? Allo? N tulo b'i la. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Bukar Jalse. I hakilina ye jumɛn ye jamukan da kun kan ne fa? A ka jamukan ka d'an ye kojugu an bɛ ka si waati bɛɛ. O diyara an ye. Awɔ. An bɛ ka émission lamɛn kosɛbɛ. Hakɛ to i k'i kumakan kɔrɔta dɔɔni. An bɛ kanubagaw fo an b'a fɔ ye n'a ye weleliw kɛ a ka hakɛ to a ka kumakan kɔrɔta walasa an bɛ se k'a mɛn ka ɲɛ. Allo? Allo? Aw kana décourager wele la aw timinanja. A b'aw kumakan kɔrɔta walasa an bɛ se ka kumakan mɛn ka ɲɛ cogo min an bɛ jɛ an bɛ masala ɲɔgɔn fɛ. Allo? Allo? I tɔgɔ n'i jamu k'an wele ka bɔ min? Burama Jara ka bɔ Sako. An bɛ Safo n'a lamini bɛ fo Burama tɔgɔ la. Alhamdulillah diyara n ye. I hakilina ye jumɛn ye jamukan da kun kan? An bɛ k'a ka émission suit. Vraiment ye nafaba sɔrɔ a la. O diyara an ye kosɛbɛ. An b'a lajɛ émission Ala ka a ɲɛtaga sabati. Amina rabi. Ala ka barika don émission in na. Ami ami. An balimakɛ min yɛrɛ bɛ invité n'a bɛ kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ a ka baara Ala k'a jiidi. Amina rabi. Dɔnni bala Ala ka dɔ fara kan. Ami ami. Ɲininkali kelen. Nse. Panneau bɛ se ka bila tɔliso sanfɛ tɔli sanfɛla la wa? I bɛ to lamɛnni la an b'i jaabi n'Ala sɔnna. Awɔ Ala ka n'aw dɛmɛ. Amina rabi. N bɛ Abudu Danbɛlɛ fo ka ba Seri fo Sabotigi la. U bɛɛ lajɛlen ye foli minɛ u tulo b'i la. Salamu aleykum wa rahmatulah. Nse an b'i fo. An bɛ ɲininkaliw fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ k'u jaabi. Allo? Minnu bɛ fɛ ka u hakilinataw di walima ka. Allo? Salamu aleykum. Waaleykum salam. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Hakɛ to i k'i mabɔ télé la. Allo an tulo b'i la. An b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jamukan da kun kan ne fa? Allo? Allo? An b'olu fɔ n ɲɛna. Allo? An ni kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ. Allo? Allo, an tile. Nse i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Ma tɛ yan. Seri fila don. Allo? Allo an cɛ. Alhamdulillah i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Allo? Tɔgɔ duman jamu duman? Usman Tangara, Tongolongra. An b'i fo Usman hakɛ to k'i mabɔ télé la. I hakilina ye jumɛn ye jamukan da kun kan? Ba an bɛ émission lamɛn a taabolo ka ɲi. O diyara n ye. Allo? Allo? I bɛ fɛ ka ɲininkali de kɛ? Ɲininkali min bɛ n fɛ. Sisan panneau fila communiqueli ɲɔgɔn na. An b'a ye kelen bi sin ka bala a tɛ tasuma ɲɛnama di quoi. O kɔni de y'an kamana quoi. I bɛ to lamɛnni la an bɛ n'i jaabi. Ok. N'Ala sɔnna. Allo? Allo? An b'o de fɔ aw kana décourager aw timinandiya weleli la
Allo. Allo. Alhamdulillah. Ito ni jam kan wele ka bom. Privilege. Awo. Aga ni imagine. Aha. Bon, kaya kuna mini sisa. Aha. Bon, vraiment abaka barado. Allo. Awa sawa. Allo. Uncle Bila. Alaikum assalam. Allo. Allo. Wa salam alaikum. Alaikum salam bifo. Asfote. Alhamdulillah. Ah. Yakile jume jam kanda kun ka walma nyi ngal lebi bulu ka ke. Jam kanda. Awo. Ame bela jile ko. Be folim ne. Ta follo. Foli jaray. Allo. Uncle Bila allo. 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 Ito ko ni jam ka wala ka bom. Uncle Bila. Jale Hamadi. Ambifo Amadi yakile jume nga jam kanda kun ka walma nyi ngal lebi bulu ka ke. Ani kanu ba ko te ka nyon soro kanya. Amba fo ha mo botilu la walma ku faga. Allo. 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 Toga duma jam duma kan wala ka bom. Sama lu sajola yogoto. Ando sajola na la min be fo isa tokola. Yakile jume jam kanda kun ka. Vraiment ni ka ka. Aha. Abetu ga hajetu. Allo. Allo. Aba ke to abo mo botilula. Allo. Ima botele la nefa. Na yule ka mo botilula wala ku fa. Alhamdulillah. Ito ko di jam kan wele ka bom. Asetu kulubali ka bo sebu. Ambe seguna la min fo asetu to la kulubali. Nya. Ya ke aka jam kala meme wa fon bali make ko don ni pando nye no ko la joshidi ni finigolo ye ko o e basia. Aha. Awo. Na la sono. Abifu no. Ala ka bulu me aga barala. Amin arabi. Allo. Allo. Yakile jume nga jam kanda kun ka ne fa. Allo. Vraiment ni na ni. Aha. Atumo. Alhamdulillah. Bandu. Aha. Bandu don. Alhamdulillah. Ibka allo. Na metro mutatra. Itarawere. Ambifo. Mutatra. Abifo Musa yakile jume nga jam kanda kun ka. Na ni intéressant. Aha. Ni metro adiadu ni sa pe kwa adiadu ni na ni wakati adiadu ni. Aha. Intéressant quoi. Aha. Voilà, bon, vraiment, ne va pas venir ça faire un numéro sur le quoi. C'est un numéro quoi. Ne va pas un numéro qui a ma. Numéro quoi, il est en avant. L'émission banana la sonne, tu la mets là. Voilà, il va dire du tout de la suite. Ma fête a eu trois de deux. N'a pas de numéro sur le quoi. Na la sonne ama. Ah oh. Ambifou. Allô? Allô? Amufo. Toga duma jam duma khamile kabom. Kabo yam sukuru. Côte d'Ivoire. Ambe Côte d'Ivoire na la min be fu togola. Yakine jume jam kanda kun kan fa. Ah bon, les athlètes ni trop. Il y a là trop un sonja que la Foli jarani. Ah, ka politique karamoma. Aifu. Dandama ni kenya. Amin arabi. Voilà. Chama ala kudam. Amin. Voilà. Desa te to bref de konko. Ni sonja la trop. Ah, jarani ko seba mi. Voilà, ka politique ya refera. Ani foli mne.
ala k'o dɔn aw bɛɛ lajɛlen minɛ se n ce ka weleli la an bɛ Côte d'Ivoire n'a lamini bɛ fo ni wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Abu Sanogo ale ye jɛmukan in kanubaga jɔnjɔn ye an b'a fo mɔgɔ caman ye weleli kɛ sisan k'u hakilinataw di surtout ka ɲininkali kɛ ɲininkali caman min bɛ k'u kamana gan fɔlɔ ne kun ye ɲininkali min yɛrɛ tɛnku la ni o ye tɔliko yɔrɔ ye ni panneau bɛ se ka installer tɔli sanfɛ i bɛ se ka jumɛn fɔ la non bon a ka n balima ka ɲininkali panneau bɛ installer tɔli sanfɛ très bien panneau bɛ se ka installer tɔli sanfɛ i n'a fɔ a bɛ se ka installer béton sanfɛ cogo min na o tɛ baasi foyi sɔrɔ a bɛ se ka installer sanfɛ différence t'u ni ɲɔgɔn cɛ différence foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ panneau mago bɛ fɛn na dɔrɔn panneau yɔrɔ min kan ka courant de o ka ɲɛsin tile ma dɔrɔn panneau mago b'o de la suma kana jigin a kan a ka production kɛ ka ɲɛ très bien ça c'est pas un problème ko ka panneau fila communiquer k'i bɛ se ka jumɛn fɔ la bon an balima ka ɲininkali in ko i bɛ panneau fila communiquer ɲɔgɔn na mais ko dɔ bɛ ban ou bien dɔ bɛ bali ka ban bon généralement o bɛ kɛ panneau minnu na olu ye panneau ancien ninnu les panneaux de l'ancienne technologie 250 na ka ca olu la kosɛbɛ jɔdi panneau jɔdima ninnu parce que olu jɔdi bɛ se ka jɛni donc ni jɔdi jɛnna olu jɔdi jɛnna ou bien panneau kelen endommagera donc min endommagera o ko tɛna se ka courant di i n'a fɔ dɔ in bɛ cogo min na donc dɔw fana bɛ erreur dɔw fana kɛ ka panneau suguya fila fara ɲɔgɔn kan panneau minnu n'olu tɛ suguya kelen par exemple dɔw ɲininka sisan ko 250 bɛ n bolo mais n b'a fɛ ka fara 580 kan ou bien 550 kan donc o tɛ kɛ ça c'est déconseillé panneau minnu ye tension ye kelen ou ampérage ye kelen ou puissance ye kelen olu bɛ fara ɲɔgɔn kan fili kelen ka sɔrɔ k'u lajigin o jaabi yɔrɔ ye quoi mais hali n'a sɔrɔ o fila communiquera ɲɔgɔn na o fila bɛɛ kelen n'u communiquera ɲɔgɔn na a bɛ ka gɛlɛya min fɔ o tɛ sɔrɔ o kɔni na bon o gɛlɛya min bɛ se ka na n'a communiquer cogo man ɲɛ parce que panneau kan ka communiquer cogo n'a communiquer cogo man ɲɛ ni dɔ tiɲɛna donc diyagoya ni min tiɲɛ ni kelen kɔni tiɲɛna o bɛ affecter dɔ in de kan donc min man ɲi o de bɛ remplacer toujours parce que ni panneau dɔ b'i ka panneau cɛ la min tɛ kan ka courant di i n'a fɔ tɔw bɛ cogo min na a bɛ tɔw fana ka rendement diminuer kosɛbɛ donc soit i b'o kelen bɔ a la k'a to a to tɔ ninnu ma ou bien i bɛ a remplacer par dɔ ninnu ɲɔgɔnna wɛrɛ o y'o jaabi ye sisan a bɛ n'a fɔ modèle kuraw de bɔra kɔrɔlenw tɛ voilà panneau modèle minnu bɛ yen sisan généralement panneau fɛn fɛn bɛ ka na c'est des panneaux monocristallins ça c'est la nouvelle technologie donc olu ka courant dita ani panneau kɔrɔlen les panneaux polycristallins o de ye ancienne technologie o tɛ kelen donc ancienne technologie les panneaux comment dirais-je polycristallins olu mago bɛ tileba de la à tout moment pour ka se ka production kɛ donc n'i y'a jateminɛ les panneaux monocristallins olu mago bɛ rayon solaire de la hali ni tile ma farinya kosɛbɛ mais au moins tile ka bɔ olu bɛ se ka baara kɛ tile dɔ la dɔ tɛ se ka baara kɛ o la donc la technologie elle est évolutive technologie a bɛ falen a bɛ yɛlɛma a bɛ innover ka taga au fur et à mesure donc mɔgɔw ka adapter a la ka taga donc c'est pourquoi an ka fɛn in kɔrɔ il y a toujours formation bɛ yen kuma bɛɛ ka mɔgɔw formation kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko i tɛ fɛn dɔn quoi c'est juste un renforcement des capacités des acquis antérieurs a faamuna dɔ fana ye ɲininkali kɛ ko duel jenini ou bien jɔdi voilà o y'o yɔrɔ fɔ n ko jɔdi ma ninnu olu ye panneau kɔrɔlen ninnu de 250 ninnu donc an yɛrɛ bɛ yɔrɔ na bi n bɛ fɛ k'a fɔ an bɛ ka bɔ olu kɔnɔ bi quoi parce que 250 ninnu caman yɛrɛ bɛ yen bi u ka courant dita ka dɔgɔ an mago bɛ yɔrɔ dɔw la surtout mɔgɔw mago bɛ courant caman na production b'a la k'a ka baara kɛ 250 ninnu tɛ ce ne sont plus d'actualité olu tɛ se ka baara kɛ bi kosɛbɛ i n'a fɔ kɔrɔlen ninnu bɛ sisan ta ninnu bɛ cogo min na quoi voilà o ye panneau jɔdi ma ninnu de ye. N faamuna. Yalima duba ale ni du fitinin n'i ko k'u panneau i b'u installation kɛ i bɛ se ka a montant a bɛ se ka estimer ka taa joli ɲɔgɔnna la. bon duba ni du fitinin olu installation o bɛ dépend i b'a sɔrɔ du dɔ bɛ yen duba yɛrɛ tɛ a du jama cayalenba i b'a sɔrɔ maa 10 ou bien maa 5 mais u bɛ courant min consommer consommation barika ka bon i bɛna ye du dɔ bɛ yen olu ye maa 20 ye olu ka courant consommation tɛ o bɔ o la dɔ client dɔ wɛrɛ bɛ ne wele patron n bɛ fɛ ka installation kɛ n ka so chambre 3 de bɛ ne fɛ yen ou bien an mɔgɔ hakɛ de bɛ ne ka so kɔnɔ
donc wolo fofo mais c'est pas mal mais on a mago mina on est intéressé question mina oti oye quoi mais en l'équipe fait ça qui kaso nous on n'a pas besoin de connaître mago de lui kaso non le plus important pour nous c'est de savoir quels sont les équipements fin du effet mon baraka kuranka ambulu bayini ngudo ambulu ben fait ambulu julubi fait ambulu dentam ben fait bon ambulu mon fait amala ambulu nous puissance comme wati ou la dimensionnement flène c'est très important mo debita kala jatim ambulu juluba fait télé puissance jumé congélateur ba fait congélateur julubi olu baraka tan jumé kono kana tan jumé kono climatiseur ba fait yale climatiseur mi baraka clé fait a baraka chauffe fana au bering les kan ka no dono sisan donc temps de fonctionnement dimensionnement te dore équipement munu me sokona no be baraka wakati min ko olu président na fara nyonga o mimi baraka wakati min kono olu be fara nyonga ka solo ka calculer ke no o batterie mi be o ma comme ça mi saka ota par nombre mi soko production fana ke ima panneau installé kun fait i kan ga mo de blakata jate min fa o de ka panneau ça fonctionne ça par exemple mo do be na ima sisan ko ne ka baraka yoro ma fa ka panneau installé nga bureau la nga boutique la nga baraka yoro mais ne be baraka clé fait à partir de 8h ou bien de 7h quand on a 16h là 17h avec jing donc on est deux officiers donc on trouve que au client c'est pas un dortoir aller be baraka wakati la wakati mi clé be donc au tigi mago be la personne c'est que ce genre de client a besoin autant de production que de stockage aller mago courant production na mais courant marali ba ale mago bati ola donc o tigi fe o tigi mago panneau chamana katame batterie chamanka mais mago ngo ko mina fenga ngaso mina ke nga baraka la clé mais baraka clé fait donc ani ni ngaso ne shiro yandi ou bien me baraka chauffe yoro lu dimensionnement quelque chose il faut toujours poser cette question là o de b'a to i bɛ se ka baara ɲuman kɛ k'a di client ma a bɛ nimisi wasa ka baara kɔnɔna na e yɛrɛ min ye baara kɛ e bɛ tɔgɔdiya sɔrɔ i bɛ kunnawolo sɔrɔ parce que baara kɛ ko ɲuman a bɛ fɛn caman lase mɔgɔ ma mɔgɔ tɔgɔ bɛ se yɔrɔ dɔ la k'a sɔrɔ e yɛrɛ ma se yɔrɔ min na kosɛbɛ maa min bɛ baara kɛ bon vraiment i jɔ n ka don na tɛmɛ ni wari sɔrɔ bɛ dɔrɔn n bɛ tɛmɛ mais c'est des gens qui vivent le jour au jour olu t'a ye k'a fɔ sini n bɛ se ka na baara ɲuman kelen n'i y'a kɛ a bɛ se ka marché caman lasima mɔgɔ tɔgɔ bɛ se yɔrɔ la k'a sɔrɔ i yɛrɛ ma se voilà yalima ko sisan an b'o ɲininkali kɛ k'a kɛ i n'a fɔ sisan an bɛ waati min na sa fitini bɛ mɔgɔkɔrɔbaw olu mako bɛ clim ou bien ventilo ou bien humidificateur ninnu na n'i bɛ fɛ ka olu de utiliser panneau la sisan i n'a fɔ ampoule kelen ou bien clim kelen ko o musaka bɛ se ka taa joli ɲɔgɔnna la bon ni o musaka o bɛ dépend toujours par fin standardisé à la k'a fɔ ko nin ye préfixé f'i ka taa a lajɛ voilà mais fɛn dɔ le devis est toujours estimatif tuma dɔ la i bɛ fɛn dɔ kɛ k'a di client dɔ ma i b'a sɔrɔ ale ka baara ti o bɔ mais tuma dɔ la i b'a sɔrɔ a ka baara fanga ka bon ni o ye n'i y'a ye nin wagati in na kuma ka ca dɔɔni parce que mɔgɔw tun tɛ fɛn dɔw utiliser mais sisan o y'olu utiliser daminɛ n taara ne bɛ k'a fɔ misala mɔgɔ min ka installation kɛra ni ale ka devis la clim kun t'a la clim b'a fɛ yen mais a fɔra ye ni EDM bɛ yen e ta in c'est installation secours dépendance de don ni EDM bɛ yen i bɛ ka courant clim bila EDM kan mais ni batterie min b'e bolo a tɛ se ka clim ta ka si mais ni courant tɛ yen ale bɛ fana bɛ profiter k'i den ka a yɛrɛ sɔn ka clim k'a la parce que ni bɛ lafiya de fɛ kosɛbɛ donc diyago a tɛna se ka kɛ dɛ donc o kun na sisan ni mɔgɔ min ka climatiseur den kelen ta sisan kitiw dilannen b'an bolo il y a des kits solaires donc kiti ninnu kɔnɔna na an b'a déterminer a kɔnɔ a bɛ se ka par exemple n'i ye 15 kWh kiti ta sisan lithium na sisan o 15 kWh na sisan an bɛ se k'a fɔ bon i bɛ kana tɛmɛ clim den kelen kan sufɛ o la ventilo tu peux aller jusqu'à 6 ventilos 5 ventilos ampoule bɛ se ka taa à une dizaine congélateur kelen bɛ se ka k'i bolo mais an b'a f'i ye i k'o kala tile fɛ i b'o bila en marche pendant la journée donc là à partir de 22h 23h i b'a clim kelen in bila en marche la a bɛ se ka dugu jɛ n'o y'a sɔrɔ climatiseur puissance tɛ tɛmɛ 1500 watt 2000 watt min na ne bɛ fɛ ka mun dɔn sisan a musaka tɛ se ka fɔ f'i yɛrɛ de ka bon a musaka bɛ se ka fɔ o 15 na sisan i b'a jateminɛ climatiseur kɔni dépassé ni a bɛ si i kunna ça c'est à partir de 2 millions ka yɛlɛ million 2 ka yɛlɛ
o climatiseur kelen pour que i ka se k'o installation kɛ i ka so i ka nimisi wasa sɔrɔ a la mais dɔ bɛna f'i ye ko non ko miliyɔn kelen dɔɔni de bɛ n bolo mais e min ka e de b'a fɔ bon miliyɔn kelen baara bɛ se ka k'i mais climatiseur an bɛ panneau nombre caya dɔɔni tile fɛ i bɛ se ka climatiseur k'a la mais su fɛ i bɛ jɛ clim kɔ ou bien su fɛ an b'a f'i ye i bɛ heure 2 ta ou an bɛ heure 3 d'i ma mais heure in na kalan ni heure in na i bɛ climatiseur k'a la ni sokɔnɔ sumana i bɛ climatiseur faga o la ventilo bɛ se ka si k'e fifa i bɛ se ka dugu jɛ o cogo la o fana position bɛ yen mais ni m'o fɔ a tigi ye k'a fɔ non n'i bɛ fɛ ka nin sɛŋɛ in de ta o bɛ fɛ ka nin de ta ka clim k'a la en permanence o tɛ se ka kɛ donc climatiseur 15 kɔni 17 kilowatts 15 clim bɛ se ka bila olu bɛɛ kan su fɛ mais o kɔni musa i b'a jateminɛ à partir de 2 millions 300 2 millions 400 ka yɛlɛ. N'i ko k'i bɛ a installation ninnu yɛrɛ kɛ sa nɔgɔmani fara caya kan a bɛ daminɛ 2 millions la ka yɛlɛ ou bien 1 million charge giliman ninnu ayi mais hali n'a kɛra charge nɔgɔmani nɔgɔmani bɛ se ka daminɛ b'a la o bɛ se ka daminɛ hali ni ko mɔgɔ min ko 240 de b'a bolo mais 260 de bɛ n bolo k'a bɛ fɛ ka installation dɔ k'a fɛ yen hali ni dɔ nana sisan k'a bɛ fɛ ka lumière minɛ batterie suguya ka ca yala batterie gel bɛ yen batterie blende fitinin dɔw bɛ yen n bɛ fɛ ka donna tɛmɛ ka n yɛrɛ ɲini la soulager 220 ni 230 de bɛ n bolo n bɛ fɛ o batterie sigi mais o fana kɛbagaw bɛ yen o yɛrɛ ko in gamu ko don ka taga a t'olu kɛ olu kuma ka ca dɔɔni parce que mɔgɔ kila min a sigi ka a yɛrɛ b'a ye k'a fɔ vraiment tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ yɔrɔ min na degun b'a kan portefeuille man girin a tɛna se ka nin baara in kɛ mais i bɛ se k'a dɛmɛ ni hakilina in bon vraiment i bɛ nin batterie kelen in ta i bɛ nin kɛ tan i bɛ nin kɛ tan mais kana ni charge giriman in d'a kan mais hali o bɛɛ la dɔw b'a lajɛ n'u y'o kelen k'a la a bɛ k'o ta ka très bien ka ɲɛ u b'u dɛn ka fɛn dɔ fara a kan k'a sɔrɔ o t'o f'i ye donc problème de poser o yɔrɔ ninnu caman la degun min na voilà i bɛ se ka nɛgɛjuru sira fɔ kanubagaw ye ani ladilikan jumɛn b'i bolo k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la panneau bɛ minnu fɛ yen nɔ walasa problème ninnu kana se ka kɛ so jeliw n'a ɲɔgɔnna komi wagati koronna kumakuncɛ kuma n'Ala sɔnna nɛgɛjuru sira ye 78 63 17 13 mais c'est la tuguni 78 66 17 13 o ye orange donc Malitel 65 77 30 00 65 77 30 00 donc banko solar ka nɛgɛjuru sira ye toujours an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'a bila la kuranko ta na sira kan surtout énergie renouvelable domaine kɔnɔna na n'o ye panneau ko ni batterie ko ni convertisseur ko ye ka équipement ɲɛnama minɛn ɲɛnama bɔ kɔfɛ ka na n'a ye ka na di maliyɛnw ma bɛɛ i sigiyɔrɔ la sɔngɔ damatɛmɛja la ka tila k'i accompagner a kan ka kɛ cogo min na k'i former a kɛcogo la ni Ala ka jɛ et puis i mana an wele kuma o kuma an bɛ bɛɛ ka bila la an bɛ se ka mɔgɔw bilasira k'u lafaamuya a kan ka kɛ cogo minnu na bon yɔrɔ na n bɛ insister o yɔrɔ in de kan kosɛbɛ il faut que je mette l'accent sur ça parce que baara kan ka di mɔgɔ ma mɔgɔ kan ka bila fɛn na mɔgɔ kan ka confier mɔgɔ la min bɛ se k'i ka i répondre i ka problème na à tout moment mais e bɛ marché di mɔgɔ ma min taara i ka installation e b'a wele problème bɛ a tɛ se ka nin jaabi a t'i ka appel ta la personne elle est inaccessible donc o yɔrɔ in ça c'est très important an kɔni bɛ mɔgɔw jaabi heure bɛɛ i ni ce ka walawalali la an bɛ i fo ka kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo minnu y'an wele n'u m'an sɔrɔ aw minnu y'an sɔrɔ an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'an ka technicien olu jɔyɔrɔba bɛ jɛmukan in na ni o ye Mohamed Keyita Abu Jabate régie la Abu Jabate an b'a fo régie la Saka Kulibali ni mɔgɔ minnu jɛmukan fɔra k'aw bɛ se ka lajɛ bi 1h30 2h30 Chérif Fila Jabaramuso kan aw k'an bɛn